ko o ko min be cɛ ni muso cɛ ko muso tɛ salli kɔrɔta kɛ ko bɛ cogo di maana dɔnnibaw ko salli la ko cɛ ni muso bɛɛ de kelen ye min bɛ cɛ ka salli la o de bɛ muso ka ko fuqahaw bɛ yɔrɔ damadɔ bɔ a la ni muso bɛ salli yɔrɔ min ni wali cɛw bɛ muso b'u hakɛ to a kana yɛrɛ waga ka bɔ ɲɔgɔn na ni cɛw b'a ye cɛ kan ka wuruku sujudu kɛ cogo min k'a yɛrɛ waga cogo min ko muso kan'o kɛ ni wali cɛw bɛ a k'a yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan parce que ale dabɔra sutura de kama u bɛ cɛ ni muso bɔ ɲɔgɔn na yan n'a bɛ cɛ jamakulu ɲana ani fana salli kɔrɔta yɔrɔ salli kɔrɔta tɛ muso kan salli kɔrɔta bɛ cɛw de kan ni muso bɛ salli kɔrɔta t'a kan ani salli minnu bɛ bange ni muso kelen b'a ka so kɔnɔ ou bien n'a ka jumaramu salli minnu bɛ bange cɛw b'u bange cogo min a fana b'u bange mais n'ale b'a kɛ ka salli yɔrɔ la wali cɛw bɛ n'a y'a bange u b'a kan mɛn a b'a gunda a b'a ta fɔ da jukɔrɔ donc dɔnnibaw ko fuqahaw b'a fɔ ko muso ni cɛ salli la u bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni yɔrɔ damadɔ de la sinon salli cogo la u bɛɛ de kelen ye mais n'a bɛ salli wali cɛw ɲana k'a yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan a kana a ye salli kɔrɔta ta ka fana ani ni wali cɛw bɛ yɔrɔ min a kana a ka salliw bange ni wali cɛw b'a kan mɛn subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk